Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranin so la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ni FMI ɲɛmaaw ye sigi min kɛ an da bɛna don la fo ka taga se Congo RDC jamana kuntigi ka ciden min nana ci la an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta fɛ an da bɛna don o n'a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila alamsado février kalo tile 20 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ani an ka waribon ministre Aluseni Sanu nye FMI ɲɛmaaw bisimila primature kɔnɔna la yasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka lajɛrɛni tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye FMI bɛ se ka juru don teliyala cogoya min na Mali la yasa an bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na dekun ni tɔɔrɔ minnu bɛ an kan an ka fura sɔrɔ o la joona joona février kalo tile 21 san 2025 an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ye Congo RDC jamana kuntigi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ka ciden dɔ bisimila an fɛ yan nɔ u ka lajɛrɛ tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye a nana ka Congo RDC jamana kuntigi k'a ka foli kana se an ka jamana kuntigi ma ani o kɔfɛ an ka jamana kuntigi ka dɛmɛ ɲini a fɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya cɛjugu min ni o bɛ ka kɛ Congo RDC kɔrɔnyan fan fɛ u bɛ se cogoya min ka u dɛmɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la ani lafiya bɛ se ka segin cogoya min na ka na u ka jamana kɔnɔna la hɛrɛ ni baden na ni cɛ ni kelen kun tɛ ani a baarakɛɲɔgɔn caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yasa a ko bɛ se cogoya min na ka sigi sen kan ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ a la cogoya min bureau de vérificateur ye sɛgɛsɛgɛli boloda Comatex SA kɔnɔna la yasa ka se ka u ka baara taaboloyaw dɔn a y'a jira ko min ye Comatex SA ye ko baara fɛn caman de bɛ yen nɔ minnu tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la sabula a y'a jira ko Comatex SA maaw ye baarakɛminɛnw san u mago tɛ se baarakɛminɛn minnu na wa a y'a jira fana ko min ye essence 15 ɲɔgɔn o kun kan ka san nka k'o ma san o hukumu kɔnɔ a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin u ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan u ka minɛnw san ka baara kɛ ni a ye minɛn min ni o bɛ kɛ sababu ye ka u dɛmɛ u ka fini ɲuman ka u bɔ ka di jamanadenw ma ani jamana kɔ kan fana jamana bɛ se cogoya min ka tɔgɔdiya sɔrɔ finiko ta fanfɛla la février kalo tile 21 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 ye an ka finitigilakaw ye Bamanciwale tigilamɔgɔw ka drone dɔ ye drone min ni a binna a yɛrɛ ma an ka kan min bɛ Tesalit marabolo la nka a jirala ko drone ma ci wa an ka finitigilakaw bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda a kariti kan yasa ka se ka a ko ka o ɲɛdɔn cogoya min na wa an ka finitigilakaw y'a jira fana ko don tɛmɛnenw na février kalo tile 11 san 2025 ko u ye nin drone ɲɔgɔnna kelen fana sɔrɔ u sera ka min fɛɛrɛ sɔrɔ a la yanni a k'a ci an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ye foli kana se u ma u ka nin baara ɲuman in na wa ko jamanadenw k'u hakili latigɛ k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yasa min ye Bamanciwale yɛrɛ ka o kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni kumakan cɛjugu min ni o fɔra an ka finitigilakaw ma
février kalo tile 17 san 2025 tɛmɛnen ni o ye ko min ye an ka jamanaden 24 minnu tun bɛ taamala ko olu fagara an ka finitigilakaw fɛ Gawo marabolo la min ye état-major général des armées a bɔra ka laseli kɛ kunun juma ka a jira ko maa minnu ye nin kuma nin fɔ an ka bɔlɔlɔsiraw kan ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna boloda wa bɛɛ lajɛlen k'a faamuya fana ko ni i nɔ yera a la i ni ɲangini min ka kan ko o bɛna da i kan wa k'a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an jamanadenw ma ko an k'an kɔlɔsi kunnafoniw na kunnafoni minnu tɛ kunnafoni ɲumanw ye sabula ko a caman bɛ kɛ ka an ka finitigilakaw ka olu lagosi. Alamisa don février kalo tile 20 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati Bamanciwale tigilamɔgɔ dɔw taara Bazi Guruma moto la yaasa ka taa bin nin duguden ninnu kan. Dugudenw y'a jira k'u selen ye u donna u ka butiki kɔnɔna la ka u ka feerekɛminɛnw caman cɛ o kɔfɛ ko u tagara u ka kɛnɛyaso la telefɔni fɛn fɛn tun bɛ ka o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taga ni a ye. U y'a jira fana ko a bɛ kalo 3 bɔ min ye u ka karamɔgɔ ye ko o minɛlen don ni maa ninnu fɛ nka ko kibaruya foyi ma se ka dɔn a la o hukumu kɔnɔ ko bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u ka u dɛmɛ u b'a dɔn fana ko u b'u se la nka k'u b'a ɲini u fɛ halisa u ka u dɛmɛ yaasa ni maa ninnu daga o bɛ se ka ta ka bɔ u da la cogoya min na. O b'an taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Inde marabolo la min ye Inde kiri tigilamɔgɔw ye u ye u ka karamɔgɔ Aijaz Ahmad Sheikh ɲangini san 14 kaso ye ka sababuya kɛ ko a binna u ka cɛmisɛnnin sifinnaka maa 2 kan. O kɔfɛ aw ma da o dɔrɔn ma u ye min ye u ka wari rupi 50 ɲɔgɔnna ko a kan ka o de sara ni sifinnaka maa kelen ye amani la ani fana u ye amani wɛrɛ bin a kan ni o ye ko a ka u ka wari la rupi 45 ko ka o de sara u ye comme compensation ni sifinnaka kelen wa a jira fana ko ni cɛ ni wari kofɔlen minnu filɛ n'a ma o sara ko kalo 6 kaso u bɛna fara a ka san 14 kan. N'a bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso février kalo tile 21 san 2025 min ye Tchad jamana ɲɛmaa ye Mahamat Idriss Déby Itno ale sera Wagadugukaw fɛ yen nɔ yaasa min ye FESPACO ni o dayɛlɛnnen ni o kan ka kɛ bi ka o la ɲɛnamaya Burkina Faso jamanakuntigi kɛrɛfɛ Ibrahim Traoré sabula FESPACO in kɛnɛ kan min ye Tchad ye ale de ye invité d'honneur ye. A kɛnɛ kan fɛnɛ a jirala ko min ye filimu 235 olu de bɛ compétition na jamana 48 ni filimu ninnu bɔra yen nɔ de. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.